min ye ko a ina to kuni mu'minunu ya ha wa iza lagu ha wa iza lagu allazina amanu n'u mɔgɔw bɛnna mɔgɔ minnu ye mu'minuw ye ni munafiki ninnu ni mu'minuw ye ɲɔgɔn kunbɛn ɲɔgɔnya yɔrɔ la u farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ la qalu amanna u b'a fɔ mu'minuw ye an ye mu'minuw de ye komi aw ɲɔgɔn a fana an fana ye mumini de ye komi aw ye muminiw ye cogo min u b'o fɔ muminiw ye n'u ni mumini ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la wa iza khalaw ila sayatinihim mais n'u u sagira u n'u ka setane ninnu lankolonyara munafaki ɲɛmaw bidiya ɲɛmaw teriga jugu ɲɛmaw ala y'a bɛɛ kɛ setane de n'u n'u ka setanew lankolonyala dɔrɔn minnu ye u ka ɲɛma ninnu munafaki ɲɛma ninnu ye n'u n'u lankolonyala qalu inna ma'akum ina u n'a fɔ ko an faralen b'aw de kan anw faralen b'aw de kan innama nahanu mustahzi'un ni an taara muminiw fɛ n'an b'a f'u ye ko an ye muminiw ye an bɛ tulonkɛ kɛ n'u ye dɛ an b'a kɛ ka tulonkɛ kɛ ni muminiw ye dɛ n'an b'a fɔ olu ma ko an ye muminiw ye an b'a kɛ ka tulonkɛ kɛ n'u ye dɛ mais an faralen bɛ aw de kan munafago ka lahala filɛ jamana fana kɔnɔ mɔgɔ k'u yɛrɛ kɔlɔsi ko minnu bɛ jamana kɔnɔ sisan i bɛ se ka e kɛ ko e ye silama ɲɛma ye jamana ka kow dɔ bɛ yen sisan n'u ye e kɛ ko dɔ ka ɲɛma ye u b'a fɔ ko e ye jamanaden de bɛ jamanaden bɛɛ de ta ye ni e taara bidiya mɔgɔw fɛ i b'a kɛ komi i ye olu dɔ de ye min ka di olu ye i b'o de fɔ kuma minnu b'u nisɔndiya kuma minnu b'u dɛmɛ ka ko la i b'o de fɔ k'a kɛ komi n bɛ aw de la ni a taara sunnamɔgɔw fɛ a bɛ kuma cogo min ka di olu fana ye a b'a yira olu fana la k'a kɛ komi a bɛ olu de la n'a taara yahudiyaw fɛ jufuw fɛ a b'a yira k'a kɛ komi a bɛ olu de la olu sago bɛ fɔ n'a taara nasaraw fɛ olu sago bɛ fɔ munafagiya de nin ye hadamaden kelen tɛ se ka kɛ ko ye bɛɛ ye ko ni i ni bɛɛ bɛ bɛn ko e bɛ se ka bɛɛ sago fɔ e bɛ se ka bɛɛ sago kɛ hadamaden bɛ ala ta de ɲini ka tiɲɛ de ɲini o bɛ yɔrɔ min ka fara o kan i k'o defa min ye tiɲɛ tana ye min ye nkalon ye min ye sunna tana ye min ye bidiya ye min ye muminiya tana ye min ye kafiriya ye min ye ewa limaniya tana ye tawhidi tana ye min ye siriku i k'o kɛlɛ i k'o kɔ mumini ye nin de i bɛ limaniya in de ta ka tawhidi in de ta ka tiɲɛ in de ta ka tiɲɛ in de kanu ka tiɲɛ in de defa ka kɛ tiɲɛtigiw de cɛ la ka yir'i la n bɛ aw de la nkalon sira tɔ i b'a yira olu la de n tɛ nkalon na n tɛ nkalon fɛ mais n'i bɛ yan i b'a fɔ n dɔ aw ne y'aw dɔ ye n'i taara yan ne y'aw dɔ ye n'i taara yan ne y'aw dɔ ye e ye mun mɔgɔ sugu ye e bɛ se ka kɛ bɛɛ dɔ ye i bɛ kɛ yahudiyaw dɔ ye i bɛ kɛ nasaraw dɔ ye i bɛ kɛ bidiyamɔgɔw dɔ ye i bɛ kɛ sunnamɔgɔw dɔ ye i bɛ kɛ dɔnkilidannaw dɔ ye e bɛ se ka kɛ nin bɛɛ ye munafagiw de tun bɛ nin kɛ kuranna kɔnɔ n'u ni muminu ye ɲɔgɔn sɔrɔ anw limaniyara n'u taara u ka mɔgɔw fɛ n'u lankolonyara u b'a fɔ an faralen bɛ aw kan dɛ an bɛ tulonkɛ kɛ ni muminu ye dɛ ayiwa caman fana b'o de kɛ fo a bɛ nisɔndiya n'a taara a mɔgɔ ninnu kɔni n'i taara i b'i ka kuma cogo de dɔrɔn min ka d'u ye i b'a fɔ min ka d'u y'o fɔ nana u bɛ ne far'u kan wa hali mɔgɔ caman bɛ silamɛw cɛ la a bɛ nin de kɛ n'a taara sunnamɔgɔw cɛ la a b'a sago fɔ n'a y'a ka biro sɔrɔ a y'a ka jama cɛla sɔrɔ ɛɛ ninnu kɔni an b'u nɛgɛ nin cogo de la ne bɛ se ka far'u kan wa n y'u kuma minnu ka d'u ye dɔrɔn n y'u f'u ye ka na munafaki jogo de y'o ye hali n'an m'a fɔ ye munafaki ye munafaki jogo de ye nin ye ala ye nin fɔ munafakiw de kan n'u u b'a fɔ u ka sɛtanɛw ma an faralen b'aw de kan n'u taara muminiw fɛ u b'a fɔ an fana ye mumini de donc o la ni wajibilen bɛ ahali sunna wal jama kan n'u taara ko dantigɛlen suguw kɛ aw ka jama la aw de ka o yɔrɔnin kelen a ka tiɲɛ bange minɛ tiɲɛ dogolen ni ayiwa munnen kana to ni jama bɛ taa n'a ye sunnamɔgɔw k'o fara u ka hakili kan n'u taara sunna jama jama la ka mun an bɛɛ ka don da kelen an ka bɔ da kelen an bɛɛ kelen ne an kana ɲɔgɔn lagosi an kana ɲɔgɔn sabute dɛ n'u y'o kuma dumanw fɔ Ahli sunna jama ka jama la, a ye hadisaw nati, a ka ayaw nati, k'a ka kuma bɛɛ kɔ kari, a ka taa, a kana mɔgɔw tromper, kana denmisɛnninw tromper, kana sunna jama tromper, kana fɛn wɛrɛ don mɔgɔw hakili la min tɛ. N ko hari, ayiwa, Mahamadu bun Hadi Madigali bɛ dɔ fɔ a ka kitabu dɔ bɛ yen, kitabu ɲinana tɔgɔ la, kitabu min bolo so. A ko ɛwa ɛwa ɛwa, i y'a ɲininka ko sunnamɔgɔ bɛ se ka taa waajuli kɛ bidiya bidiyamɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔw la, u ka sunna karamɔgɔ wele ko i ka taa u waaju, ko a bɛ se ka kɛ wa? A ko a bɛ se ka kɛ n'i ma siran i yɛrɛ la kataru ye, a bɛ se ka kɛ, mais condition, n'i taara tawhidi fɔ ye, i ka sunna fɔ ye, u bɛ bidiya sugu min na, k'a sɔrɔ i ye bidiya in kalan, i b'a dɔn, i ka radu k'a kan, i ka radu k'u ka bidiya in k'a ye, ka sunna fɔ ye, ka tawhidi fɔ ye. N'i ka muhadara banna, i ka wajuli banna, i n'i kana sigi ka baro kɛ, i n'u kana don ɲɔgɔn na, sagi ka taa, i n'u kana ɲagami ɲɔgɔn na, i n'u kana fɔ k'a bɛ baro kɛ diinɛ ko kan, i kana ɲagami, i ka wajuli kɛ, i ka taa. Ko ale y'o délai ta mun na? Buna Basa filɛ, tuma min kawarijiw farala ɲɔgɔn kan 6000 ɲɔgɔn na, kawarijiw, Buna Basa y'a ɲini Ali bun Abi Talibi fɛ ko n bila de, n ka taa ninnu ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. Ali ko n bɛ siran kana kojugu kɛla. Ko ayi. Buna Basa taara ka huja jɔ kan, min bɛ tubira o tubira, o tɔw y'u faga. A ko Buna Basa taara waaju ka delila yir'u la, 2000 ɲɔgɔnna tubira, dɔw ko 4000 ɲɔgɔnna, a tɔ Ali bun Abi Talibi n'a ka jama y'u kɛlɛ. Wala sunnamɔgɔw ka nin de fara, i taara bidamɔgɔw ka jama la, o tiɲɛ in de fɔ ye, tawhidi in fɔ ye, sunna in fɔ ye, a bɛ bida sugu min na, a ka bida kɔ kari k'i ko di, a ka bida kɔ kari k'i ko di, ka taa n'a nan'i ka jama la ko a bɛ ɛwa tiɲɛ ni nkalon fara ɲɔgɔn kan k'a mun k'a di mɔgɔw ma. Ni Ala ye kuma k'i ye a kɔfɛ, hadisaw ta, i ka ayaw ta, i k'a ka kuma bɛɛ kɔ kari, i ka taa n'i yɛrɛ. Tiɲɛ in de ka jɔ dugukolo ka minɛ ko sugu minnu bɛ ka tiɲɛ ni nkalon ɲagami. Wala tulbisul haqqa bil batil, Ala ko tiɲɛ ni nkalon kana ɲagami dɛ. Lima talbisuna al haqqa bil batili wa taktumuna al haqqa wa antum ta'lamun. Ala ko mun na bɛ tiɲɛ ni nkalon ɲagami ka tiɲɛ dogo? Aw yɛrɛ bɛ tiɲɛ dɔn. Tiɲɛ dogokun ye mun ye jamana in kɔnɔ? Fo a ka bange dɛ, fo a ka fɔ dɛ, fo sunna ka fɔ dɛ, ala mana salafu ni tawhidi ka fɔ dɛ. A kana sɔn yɔrɔ si k'u b'a ɲagami aw bolo. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. الله يستهزئ بهم, Ala fana b'o sara, Ala bɛ tulonkɛ kɛ n'u ye. Bon, ni mankutu sugu u ko sarali yɔrɔ la, i b'a danbe ka taa Ala ma, mais Ala tɔgɔ tɛ ko istihja yastahjiu mustahjiu, Ala tɔgɔ tɛ se ka k'a ye. Min babil mukhabara o yamkuruna o yamkurullah wallahu yastahjiu, u b'a fɔ ni min babi mukhabala, ni mankutu bɛ sabati Ala la, mais ni o tɛ, o tɛ, Ala tɛ wele ninnu na. Ala bɛ tulonkɛ kɛ n'u ye k'u sara. Wa yamudduhum, Ala b'u jiidi, fi tughyanihim yamahuna, Ala b'u jiidi u ka fili na, n'u bɛ takana saga kɔnɔ, tɛ bɔda sɔrɔ. A bɛ komi ni Ala ko wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nazaruhum fi tughyanihim yamahuna. Ala ko ni Ala n b'u dusukun yɛlɛma, n b'u ɲɛdaw yɛlɛma, komi tiɲɛ nan'u ma siɲɛ fɔlɔ min n'u m'a mina, n b'u dusukun yɛlɛma ka bɔ a kan, k'u ɲɛdaw yɛlɛma ka bɔ a kan, n b'u to u ka fili la, n'u bɛ taa ka segin k'a la, u tɛ bɔda sɔrɔ. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. أولئك, ninnu tigilamɔgɔw filɛ, الذين اشتروا الضلالة بالهدى, ninnu de ye fili san ni kanda ye, maana ka fili ta ka kanda bila. U ye fili ta ka kanda bila. اشتروا الضلالة بالهدى, maana ye nin de, ninnu de ye fili ta ka kanda bila. فما ربحت تجارتهم, ayiwa, u filɛ ka jago min kɛ nin ye, u ka jago min filɛ nin ye, u ma tɔnɔ sɔrɔ nin na dɛ. Ni mɔgɔ min ni e taara kanda de bila ka tiɲɛ ta, nin ye jago sugu min ye, i ma tɔnɔ sɔrɔ dɛ, i pɛrɛdila dɛ. Ninnu ma tɔnɔ sɔrɔ u ka jago la. Wa ma kanu muhtadina, u ma kɛ kandabagaw ye fana, u ma kanda fana. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. مثلهم ala ko ni munafiqu misaliya, munafiqu ala ye talen gosi la kuranna kɔnɔ. Talen dɔ bɛ ala y'a gosi munafiqu la kuranna kɔnɔ ni tasuma ye. Talen dɔ bɛ ala y'a gosi munafiqu la ni ji ye. Bɛɛ nana kuranna kɔnɔ. Masaluhum kamasali alladhi astawqada an-nara. Ala ko ni munafiqu misaliya, a b'a ko mɔgɔ misaliya, mɔgɔ min ye tasuma ɲini mɔgɔ dɔ fɛ k'a minɛ. Astawqada, a m'a fɔ awqada nara, astawqada. Tasuma tun t'a yɛrɛ bolo, a ye tasuma ɲini mɔgɔ de fɛ k'a minɛ. Munafiqu fana yɛrɛ tun tɛ mumini ye o, u ye muminiya in ta ni muminiw de nɔfɛ. Muminiw atima hawlahu, tuma min tasuma ɲɛ ewa yɛlɛ de fɛn minnu b'a kɛrɛfɛ, tasumaw ɲɛ olu ye olu jɛya, a y'a kɛrɛfɛlaw jɛya k'a kɛ nɔɔrɔ ye. Jahaba allahu bi nurihim, ala taara n'u ka nɔɔrɔ in ye. Wa tarakahum fi julumati, a y'u to dibi la, la yubsiruna, u tɛ foyi ye, u tɛ foyi ye. Jahaba allahu bi nurihim, o ye munafaki misaliya de ye. An y'a fɔ cogo min, limaniya t'ale bolo, a ye limaniya nɔɔrɔ min na muminiw de fɛ, a bɛ ko min ye tasuma ɲini mɔgɔ fɛ k'a minɛ. Bon, tuma min u ye mumini limaniya min ta muminiw fana nɔfɛ, tant que n'u bɛ muminiw jama la, nɔɔrɔ in ye mun ye, yeelen ye mun ye, tasuma yeelen kun ye mun ye, ka munafakiw to silamɛw cɛ la. Silamɛya in kɛra sababu ye ka fɛn caman k'u ye. U ka joli tɛ bɔ, u ka nafolo tɛ minɛ. Hɛrɛ min bɛ silamɛw kan, o de b'u kan. U b'u baara kɛ ɲɔgɔnya ni silamɛw bɛ, silamɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔnya diɲɛ la cogo min, munafakiw bɛ baara kɛ ɲɔgɔnya o cogo kelen de la. A ye nɔɔrɔ sɔrɔ ni o de ye. O de ye tasuma ye yeelen min d'a ma. N'a bɛ silamɛw nɔfɛ, a bɛ kumaw dɔ fɔ, kuma ɲumanw. N'a bɛ silamɛw nɔfɛ, a bɛ kɛwalew dɔ kɛ, kɛwale ɲumanw. O de bɛ komi ni tasuma minɛna n'a y'i kɛrɛfɛlaw, n'a y'u jɛya. O ye munafakiw bɛ ko ɲuman minnu sɔrɔ muminiw fɛ. Tuma min kɛrɛfɛlaw nɔɔrɔ la, ala taara n'u nɔɔrɔ k'u to dibi la. O ye mun ye? Munafakiw filɛ sisan, n'u bɛ silamɛw cɛ la, u bɛ nɔɔrɔ la, u bɛ yɛlɛ la. Mais n'u bɔra silamɛw cɛ la, u dama taara yɔrɔ la, u taara u ka sɛtani kuntigi fɛ dɔrɔn, donna dibi la. A bɛ komi tasuma minɛnen n'a ye yɛlɛ bɔ, n'a a sara, i bɛ sagi dibi la cogo min. Ayiwa, munafakiw fana b'o cogo de la. N'u bɛ silamɛw cɛ la, u bɛ nɔɔrɔ la. N'u bɔra silamɛw cɛ la, u taara u ka sɛtaniw fɛ, u dama taara yɔrɔ la dɔrɔn, u bɛ dibi la. Komi tasuma n'a sara, i bɛ don dibi la cogo min, i tɛ foyi ye. K'u t'u ka sɛtanɛw cɛ la, k'u dama to yɔrɔ la, u bɛ dibi caman de la, u tɛ foyi ye. A bɛ komi ni mɔgɔ min ka tasuma tun mɛnɛna, a ye yeelen d'i ma, o kɔfɛ a sara, i bilala dibi la. Munafakiw b'o cogo de la. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Summu, munafaki ninnu tulo gɛrɛlen don, u tɛ tiɲɛ mɛn n'u tulo ye. Bokun, bɔbɔw de don, u tɛ se ka tiɲɛ fɔ n'u nɛn ye. Umuyun, u ɲɛ fiɲɛlen don, u tɛ se ka tiɲɛ ye. Fahum la yarji'un, u b'u ka munafakiya min na, u tɛ segin ka bɔ a la. Parce que hadamaden fila, i bɛ kanda sɔrɔ ni minɛn minnu ye, ni minɛnw de don. Tilo, nɛn, ɲa. Mɔgɔ bɛ kanda ɲini ni nin minɛnw de ye. I bɛ kitabu lajɛ, i bɛ kuranɛ kalan, i bɛ hadisaw kalan, i ɲɛ la, i bɛ kitabu kalan, i bɛ hadisaw kalan, i bɛ se ka kanda ye. I bɛ kuranɛ lamɛn, i bɛ hadisa lamɛn, i bɛ se ka kanda sɔrɔ. Sumu, u tulo gɛlɛn don. Ni mɔgɔ bɛ kuranɛ lamɛn, i bɛ hadisa lamɛn, i bɛ se ka kanda sɔrɔ. Bukumu, ni mɔgɔ b'a kɛ ka kuma, i bɛ dɔnnikɛbaaw ɲininka, nin ye jumɛn ye, nin ye jumɛn ye, nin ye jumɛn ye, i bɛ se ka kanda sɔrɔ. Mun bɔbɔ ye. Ni ɲa b'i la, e yɛrɛ bɛ kitabuw ta k'u lajɛ, i bɛ kuranna lajɛ, i bɛ hadisaw lajɛ, i bɛ se ka kanda ye. Mais n y'a f'i ɲɛna don. Donc ni appareil ni mina saba ninnu de ye sababu ye ni hadamaden bɛ kanda sɔrɔ n'u ye. Munafaki ni mina min bɛ kɛ hadamaden na n'i bɛ kanda sɔrɔ n'a ye, munafakiw ka mina minnu filɛ nin ye, a saba bɛɛ tiɲɛna, a saba bɛɛ tiɲɛlen don. Donc u tɛ se ka segin ka b'u ka munafakiya la. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. Nin ye talen wɛrɛ ye ni Ala y'a gosi munafaki la. Munafaki filɛ, wagatiw dɔw la a dusukun silamɛw cɛ la, a bɛ tiɲɛ ye, wagatiw dɔw la a bɛ ɛwa sika tuguni. Donc Ala ko أو كصيب أو كصيب. Ala ko munafakiw misaliya bɛ komi sanji من السماء n'a bɔra kabanɔgɔ la, parce que kabanɔgɔ bɛ e sanfɛ dɛ. فيه ظلمات فيه ظلمات. Sanji ni a bɛ jigin ka bɔ kabanɔgɔ la, dibi caman de b'a la. Ni sanji in yɛrɛ bɛ na, a bɛ dibi min dɔn, o ye dibi ye. Fiɲɛ min b'a nɔfɛ, o ye dibi ye. Kabanɔgɔ in, o ye dibi ye. N'a kɛra sufɛda de la, o ye dibi ye. Julumat, ni sanji bɛna, dibi caman de bɛ dɔn. Ni tilefɛla de don, sanji in yɛrɛ b'a fi de fɔlɔ ka dibi dɔn. Kabanɔgɔ in ye dibi de, fiɲɛ min b'a nɔfɛ, dibi dɔn. N'a kɛra sufɛla la, dibi dɔn. في ظلمات فيه ظلمات. A bɛ komi sanji n'a jiginna ni dibi caman b'a la. ورعد ani ewa ewa pereka, ani pereka ni sanji bɛ pere. وبرق wa ni san yɛgɛru, ani san yɛgɛru. يجعلون أصابعهم في آذانهم. U b'u ka bolonkɔniw don u tilow kɔnɔ. من الصواعق, sanpere in siranni kama. حذر الموت, n'u bɛ sira saya ye. والله محيط بالكافرين. Mais Ala ka milali a kɔlilen don kafiri la. Nin ye talen de kurana. Ala ye kurana de misaliya komi sanji. Kurana hɛrɛ ka ca komi sanji hɛrɛ ka ca cogo min. Ni Ala ko sanji فيه ظلمات, kurana fana ni a bɛna munafagiw kan, a bɛ ewa kuma min fɔ munafagiw kan, ani kurana bɛ tawhidi minnu fɔ, olu bɛ munafagi kan komi dibi dɛ, komi ni san bɛ jigin, dibi b'a la cogo min dɛ. Kurana ka kankaridanw ani a bɛ bagabagali minnu kɛ, ani a bɛ lajaba minnu kɛ n fɔ, u bɛ kafiriw kan, dibilama de bɛ kafiriw kan. Kurana n'a bɛ kalan, sanpere ye mun ye? Kurana b'a kɛ ka ewa ka ewa munafagiw jogo minnu fɔ, o de bɛ munafagiw kan komi sanpere. A bɛ ka k'u ka taamasiyɛn ni lebu minnu fɔ, o de bɛ kafiriw kan, munafagiw kan komi san yɛgɛrɛw. Tant que kurana b'a kɛ ka k'u ka taamasiyɛn minnu fɔ, ani a b'a kɛ k'u ka lebu minnu fɔ, o bɛ a bɛ komi ni san yɛgɛrɛw ye munafagiw kan. Tant que kurana bɛ k'u ka lebu minnu fɔ, a b'u ka taamasiyɛn minnu fɔ, kurana bɛ ewa sanpere min kɛ, Ala ko munafagiw b'u bolonkɔni don tulo la pour kana mɛn n'u bɛ sira saya ye. Ayiwa, kurana fana n'a bɛ kuma, bagabagali minnu bɛ munafagiw kan, jangakata minnu bɛ munafagiw kan, ani a b'a kɛ ka munafagiw mankutu minnu fɔ, han, munafagi b'a bolonkɔni sɔrɔ tilo la de, kurana bɛ minnu fɔ ale, a kan'u mɛn. E m'a ye sɔrɔ wɛrɛw la, ni kurana bɛ jigin ciden kan, ni munafagiw bɛ yen, u bɛ ɲɔgɔn lajɛ dɛ, u bɛ ɲɔgɔn lajɛ n'a ko mɔgɔ ɲɛ b'a la o la. N'u y'a dɔn mɔgɔ t'a kɛ k'u kɔlɔsi, muminɛw ɲɛ t'u la dɔrɔn, u bɛ bɔ, u bɛ bɔ, a tɔ tɛ k'u ɲɛna. Donc sanji min bɛ jigin, Ala y'o de misaliya komi kurana. Kurana ka ewa ewa bagabagaliw ni kurana ka wajuli, a dibilen de bɛ munafagiw kan. Kurana bɛ ewa ewa bagabagali minnu fɔ, o bɛ munafagi ka de ko sanpɛrɛ. Kurana bɛ ewa munafagiw ka lebu minnu fɔ, ewa o bɛ munafagiw ka de komi san yɛgɛrɛ. N'u b'u bolonkɔni sori u tilo la pour u kana mɛn, n'u bɛ sira saya ye, k'a sɔrɔ Ala ka dɔnni yɔrilen bɛ kafiri la. Kafiri tɛ tila Ala la. Ah. يكاد البرق يخطف أبصارهم. كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. Yakadul barqu, Ala ko sanjɛgɛriw ka surun, yakhtafu absarahum, n'a bɛ munafiqun ɲɛw tigɛ k'u bɔ la, tant que a nɔɔrɔ ka girin u ɲɛ ma cogo min. Tuma Bun Kasiri ye nin tafsiri, a ko nin kɔrɔ ye mun ye? A ko yakadu muhakkamul Qur'an yadullu ala awratil munafiqina. A ko a tora sɔɔni de, Kuranna ka aya labɛnnen b'u la, n'u labɛnnen don, n'u tusilen tɛ, a tora sɔɔni de, u ka munafaw ka lebu bɛ yira n na. Kuranna ka aya labɛnnenw, a bɛ a tora sɔɔni de, u ka munafaki bɛɛ ka lebu yira n na. Komi sanjɛgɛriw surunyana ka nin ɲɛ tigɛ cogo min dɛ, Kuranna fana tora sɔɔni de, a ka munafakiw ka lebu bɛɛ yira n na. Kullama adaa lahum masaw fihi, wagati wagati ni Kuranna ye yɛlɛ, sanjɛgɛriw ye yɛlɛ bɔ u ye, u bɛ taama o kɔnɔ. Wa iza azlama alayhim, ni yeelen diminana u bolo dɔrɔn, kamu, bɛ jɔ. Ɔ wagati in fana ni munafakiw fana silamɛw cɛ la, n'u bɛ silamɛw cɛ la, u ye hɛrɛ sɔrɔ, kanima sɔrɔ la, u bɛ silamɛw cɛ la, dɔ duuru ma, u musow jiginna, u ka dabaw u jiginna, garijɛgɛ sɔrɔla silamɛya kɔnɔ, donc u b'a fɔ a ni silamɛya ka ɲi. Munafaki b'o cogo de la. Ni sanjɛgɛriw ye yeelen bɔ, a bɛ taama, n'a dimina, a diminara a bolo, a bɛ jɔ. Munafaki fana silamɛya la, n'a ye hɛrɛ sɔrɔ silamɛw cɛ la, silamɛ a b'a kɔnɔ, a ka d'a ye. A mais ni a ye hɛrɛ tana sɔrɔ silamɛya la dɔrɔn, a bɛ jɔ, a bɛ jɔ, a tɛ taa. N'a ye hɛrɛ sɔrɔ silamɛya kɔnɔ, a bɛ taa, a bɛ kɛ silamɛw cɛ la. Mais ni degun ye silamɛw sɔrɔ dɔrɔn, ale bɛ bɔ. Munafakiw lajancɛ la, a kana wusu dɛ. Misiriw kɔnɔ falen bɛ, silamɛya falen bɛ jamana kɔnɔ ten, ko bɛɛ ye silamɛ, bɛɛ ye silamɛ. Lajarabiw kana na dɛ. Ni jan lajarabiw nana diinɛ tiɲɛ la, i bɛ kelen kelenw de bɛ, a tɔ bɛɛ b'a kɔ de. Mais n'u y'a sɔrɔ silamɛw cɛ ka ɲi, silamɛw duman bɛ yen, u cɛ ka ɲi, ayiwa, yɔrɔ bɛɛ fa tewu. Mais n'u y'a sɔrɔ nafa tɛ yɔrɔ min, nafolo t'u bolo yɔrɔ min, nafa tɛ yɔrɔ min, ayi, i bɛ min ye kelen kelen. Ayiwa, munafakiw bɛ silamɛw cɛ la o cogo de la. N'u ye hɛrɛ sɔrɔ silamɛya la, u b'aw nɔfɛ. N'a dimina u bolo la, gɛlɛyara u bolo dɔrɔn, olu bɔra, u bɛ jɔ, u b'aw to yen, u bɛ jɔ kɛrɛfɛ. O de y'a to Ala ko wa iza azlama alayhim qamu walaw sha Allah, n'a tun diyara Ala ye, la jahaba bisamuhim, Ala tun bɛ u ka tulonw mɛnni, a bɛ lataa n'u ye, k'u ka tulonw mɛnni b'u la. Wa abusarihim, a tun bɛ u ɲɛw ye, a tun bɛ taa n'a ye. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Ala bɛ se fɛn bɛɛ la. Ah. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Tuma min masaba in ye jamakulu tila tila yɔrɔma saba, an ko muminuw aya naani, muna kafiru kun kelenw aya 2, munafiqun aya 13. Tuma min Ala tilala o la, Ala ka ɲamarikan fɔlɔ min bɛ Kuranna kɔnɔ, a bɛn'o fɔ. A ka balilakan fɔlɔ min bɛ Kuranna kɔnɔ, a bɛn'o fɔ, o ye tawhidi ye. Tuma min Ala ye jamaw tila pewu, a tilala jamaw la, Ala bɛna a ka ɲamari ɲamarikan ɲamarili daminɛ ka taa hadamadenw ma. Wala ye hadamaden bɛɛ de o de sa. Donc Ala ka ɲamarikan fɔlɔ Kuranna kɔnɔ, tawhidi de don. Ala ka balikan fɔlɔ Kuranna kɔnɔ, siriku de don. Fɛn fɔlɔ fɔlɔ min ni Ala ye ɲamari na, o ye tawhidi de. Ɲamarikanw fana ɲɛma ye tawhidi de. Ciden fana bɛɛ ka dawa ye tawhidi de. التوحيد هو الدعوة الرسل جميعا من أولهم إلى آخرهم. Tawhidi de ye ciden bɛɛ ka dawa ye, ka taa o fɔlɔ fɔ o laban. Kuranna y'a damina ni tawhidi qualité saba ye. Kurana y'a dafa ni kurana banna ni tawhidi qualité saba de pour ka tawhidi gɛlɛya yira. Bun Qayyim ko kurana bɛɛ tawhidi. Bun Qayyim Jawziya ko kurana bɛɛ tawhidi. Imma kurana na kuma tawhidi ka yɔrɔ dɔ la, ou bien na kuma siriku ka yɔrɔ dɔ la, ou bien ni mɔgɔ min ye tawhidi kɛ i bɛ baraji min sɔrɔ na kuma ka yɔrɔ dɔ la, ou bien ni mɔgɔ min ye tawhidi bila i bɛ jangakata min sɔrɔ kurana na kuma kan, ou bien kurana na kɛwale dɔ fɔ min bɛ hadamaden ka tawhidi jidi bolo ka sabati, ou bien kurana bɛ kɛwale de fɔ min b'i ka tawhidi nagasi, ou bien kurana yɔrɔ dɔ la tawhidibagaw sara a b'o fɔ diɲɛ ni lahara, ou bien yɔrɔ dɔ la jangakata min bɛ musiriki sɔrɔ kurana b'a fɔ. Donc o de y'a to ko kurana bɛ tawhidi. Bun Qayyim Jawzi an ko a y'a damina tawhidi, a y'a laban tawhidi. Alhamdulillahi rabbil alamin, tawhid rububiyya, arrahman arrahim, tawhid al-asma wa sifati, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tawhid uluhiyya. Kurana damina ni tawhidi qualité saba ye. Tawhidi uluhiyya ko Ala de ye dali bɛɛ kɛ. Tawhidi al-asma wa sifati ka sabati, tɔgɔ ɲumanw bɛ Ala la, mankutu ɲumanw bɛ Ala la, a yɛrɛ mun sabata a yɛrɛ la ni ciden ɲuman sabata la. Tawhidi uluhiyya k'a yira bato bɛɛ bɛ kɛ Ala kelen pewu de ye, foyi tɛ bato ka fara Ala kan. Ala kelen pewu de bato ye tiɲɛ, tɔ bɛ nkalon. Awa kurana laban qul a'udhu bi rabbin nas, tawhidi rububiyya, ilahin nas, tawhidi uluhiyya, malikin nas, tawhidi al-asma wa sifat. Ya Ala ko ya ayyuhan nas, a ko hadamaden bɛɛ, hadamaden sara tabaraka wa taala fi bayani wahadaniyatihim wa uluhiyatihi. Ala ye ba kɛ ka doya, Ala donna a b'a ka kɛlɛbantiya de bangaɲɛ a n'a ka bato k'a yira a kelen de kan ka bato. Ala b'a kɛ k'o bangaɲɛ bi annahu taala huwa almun'imu ala abidihim, ko ale de ye nɛɛmalikɛla ye a ka jɔnw kan, min ikhrajihim min al-adami ila wujudi. Ni Ala y'an bɔ fu la ka nati diɲɛ kɔnɔ. Ala ko ya ayyuhan nas, a ko hadamadenw, ubudu rabbakum, a y'a tigi Ala kelen pewu bato. Ala kelen pewu ka bato, foyi kana fara Ala kan. Wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni. Jinɛ ni hadamaden ma da foyi kama fo k'u ɲamariya ka Ala bato, Ala kelen pewu. Bon, ni nin na sisan o, na aw ko an ka bɛɛ to a ka hɔrɔnya bolo, ko e kana kɛ dictateur ye. Ala de filɛ k'a fɔ ko hadamaden bɛɛ, ko a bɛɛ k'ale Ala kelen pewu de bato, foyi kana fara a kan. E ko kaburu bato la ka to a ka kaburu bato la, su barika ɲini k'a ka su barika ɲini, iri barika ɲini k'a ka iri barika ɲini, ka kantigɛlen k'a la. Sufi sigilen k'a fɔ ko ale Ala ye, Ala y'ale siya ka sebaw nani ko an bɛɛ ka bɛn, ko o de ye dirali ye. Ala fana ko bɛɛ ka ne kelen pewu de bato, bɛɛ k'i ta bila. E min bɛ su barika ɲini na bila, e min bɛ yiri barika ɲini na bila, e min sigilen ko ye Ala ye, Ala ye, i k'a bila. A bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ne Ala kelen pewu de bato. Aw ko bɛɛ k'i ta fɔ, bɛɛ k'i ta kɛ, ko Ala n'a ɲɛnabɔ lahara. Min ko Ala kelen pewu de ka bato, ko o tigilamɔgɔ de ye tiɲɛlikɛla ye, ko olu de ye dictateur ye, ko hikima tɛ olu de la, k'u tɛ kuma cogo dɔn. Ala tɛ kuma cogo dɔn wa? Ala ko ya ayyuhan nasu, e ko est ce que Ala ko ya ayyuhan nasu, hadamaden bɛɛ k'i ta fɔ, bɛɛ k'i ta kɛ, ni Ala n'a ɲɛnabɔ lahara, o de fɔra yan. Ya ayyuhan nasu ibudu rabbakum, hadamaden a bɛɛ ka Ala kelen pewu de bato, a bɛɛ. Ayiwa, la ilaha illallah filɛ ka fɔ jamana in kɔnɔ yan. Maka kafiriw ye la ilaha illallah kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ diɲɛ silamɛ caman kan, parce que anw ko la ilaha illallah tant qu'a fɔra da la dɔrɔn, ko an bɛ ko la ilaha illallah ko a banna, an ka don da kelen, an ka bɔ da kelen, bɛɛ k'i ta fɔ, bɛɛ k'i ta kɛ, Ala na ɲɛnabɔ lahara. Nin de ma fɔ yan. Mais Maka kafiriw ka ko cogo di? A ko u ko a jala li alihata ilahan wahidan inna haja la shay'un ujab. Tuma min ciden ko Maka kafiru ma qulu la ilaha illallah tuflihun, A y'a fɔ ko batofɛn wɛrɛ tɛ min bato ye tiɲɛ ni Ala tɛ, a bɛɛ ka Ala kelen pewu bato. N'a y'o kɛ, a bɛ min ɲini Ala fɛ, a b'o sɔrɔ, a bɛ siran min ɲɛ, Ala b'a kisi a ma. Maka kafiriw ko ajala al alihata ilaha wahida inna hada la shay'un ujab. E ko Muhammadu, e ye batofɛn bɛɛ kɛ batofɛn kelen de ye, bɛɛ k'i ta bila, an bɛɛ ka Ala kelen pewu bato. Nin ye ko de ye, nin ye kabako de ye, an tɛ se ka nin kɛ. Mais jamana in kɔnɔ, silamɛw sɔrɔla jamana in kɔnɔ, karamɔgɔ sɔrɔla jamana kɔnɔ, ko a bɛ se ka kɛ, ko bɛɛ kɛ la ilaha illallah, bɛɛ k'i ta ko bɛɛ k'i ta fɔ. Maka kafiriw ko a tɛ se ka kɛ, ko o ye kabako ye. An bɛɛ ka Ala kelen pewu bato. Lata bɛ min bolo i k'a bila, onja bɛ min bolo i k'a bila, manata bɛ min bolo i k'a bila, an bɛɛ ka jɛ an ka kelen pewu bato. Mamadu, e ye bato fɛn kɛ bato fɛn kelen de ye, nin ye kabako de, an tɛ se ka kɛ. Mais silamɛw sɔrɔla sisan, karamɔgɔw sɔrɔla ko a bɛ se ka kɛ. Ko watasimu bihablillahi jamiya, ko la ilaha illallah juruba kelen, an bɛ ko la ilaha illallah, an ka don da kelen, an ka bɔ, an ka an da de ɲɔgɔn na, an ka bɛɛ tɛ dɔrɔn, an ka balo ɲɔgɔn ka tɛ dɔrɔn, Ala n'a ɲɛnabɔ lagara. Maka kafiriw k'o ye kabako ye, ko ciden ye min fɔ Ala kelen pewu ka bato. Olu ko i tɛ se ka la ilaha illallah fɔ ko fɛn wɛrɛ bɛ ye i bolo. Olu ko i tɛ se ka la ilaha illallah fɔ ko ni taabolo wɛrɛ b'i bolo. Olu ko i tɛ se ka la ilaha illallah fɔ ko taasira wɛrɛ b'i bolo. Maka kafiriw. Mais sisan silamɛw ko a bɛ se ka kɛ. Ko watasimu bihablillahi jami'a, watasimu bihablillahi jami'a alquran wa sunna, hablullahi matin huwa alquran. Ala ka juru gɛlɛn ye kurana de ye. Watasimu bihablillahi jami'a kɔrɔ de ye a bɛɛ ka kurana minɛ, a bɛɛ ka sunna minɛ. Alquran wa sunna, Ala ka juru y'o de ye, alquran wa sunna. Mais k'a fɔ an bɛɛ ko la ilaha illallah, an bɛɛ kelen ye. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, an bɔra munafiki minnu mankutu, i ma la ilaha illallah fɔ. A ye la ilaha fɔ a da la o. A tun bɛ sali ciden kan kɔfɛ, ciden ka misiri la. A bɛ taa kɛlɛw dɔn, a bɛ kɛlɛw dɔ financer. Mais Ala ko cogo di? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Ala ko munafiki bɛ jahannaba den bɛ duguma lahara. Munafiki bɛ la ilaha illallah fɔ, mais Ala ko ale bɛ den bɛ jahannaba den bɛ duguma. La ilaha illallah fɔli in tɛ dɛ. La ilaha illallah n'i y'a fɔ, saratiw de b'a la. Don wɛrɛ o na o saratiw fɔ, saratiw de b'a la, sarati 8. N'u o sarati saba ta yiri bolo, la ilaha illallah bɛ fɛn ɲɛ i ye, a bɛ fɛn ɲɛ i ma diɲɛ, a bɛ fɛn ɲɛ i ma lahara. Mais ni o sarati 8 ma dafa i bolo, fu b'i da. A tɛ foyi ɲɛ i ma diɲɛ, a tɛ foyi ma ɲɛ lahara. A sarati seginna in, a ko wal kufuru bima yubadu min dunillahi. La ilaha sarati seginna de filɛ nin ye. Batofɛn batofɛn bɛ bato ni ka fara Ala kan, fo i k'i ba bɛɛ ma de, fo k'i ba bɛɛ ma de. Mais e jɛnnen b'a ye k'a fɔ fɛn wɛrɛ, mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka taa kɛ an ka bɛn, e ma ba o la, e bɛ se ka kɛ silamɛ ɲuman ye cogo di? E bɛ kɛ silamɛ ya. Wal kufuru bima yubadu min dunillahi. Fo bato, fo bato fɛn bɛ bato ka fara Ala kan, i ka kafira n'a bɛ, e ka ba bɛɛ ma de. O man yumi, o man yakfuru bi taaguti wa yuminu billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa la infisama laha. La ilaha illallah kɔrɔ de filɛ nin ye. Ni mɔgɔ min kafira ni taagutiw ye, sira sira tɛ Ala ta ye, sira sira tɛ ciden ta ye, o de tɔgɔ ye taaguti. Ibn Qayyim y'o fɔ an ye. Kullama tajawwaja bil abdu haddahu fa huwa taagut. Ko ko ni e tɛmɛna hakɛ la, Ala y'i jɔ yɔrɔ min tɛmɛna, ciden y'i jɔ yɔrɔ min tɛmɛna, taaguti b'i bolo. Ala ko fɛn o fɛn ye dantɛmɛ kow ye, n'o tɛ Ala ta kan, o tɛ ciden ta kan. A ko ni mɔgɔ min kafira n'o ye, i banna o ma, i limana ni Ala kelen pewu ye, ka Ala kelen pewu bato, e ye tawhidi juru min na, juru min tɛ tigɛ. E ye tawhidi juru min na, juru min tɛ tigɛ. Ya ayuha nasu ubudu rabbakum. Ciden tuma min a ye Muwaju bun Jabal, a y'a ci ka taa Yemani, a ti a ko i bɛ minnu fɛ, kitabe dunkew de don, u kalalen don dɛ, mais fɛn fɔlɔ fɔlɔ min n'i bɛ u wele ka n'a ma, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah. Kalanbagaw de don, kitabu dir'u ma, u bɛ fɛn dɔn, mais i bɛ u wele ka na fɛn fɔlɔ fɔlɔ min ye, o ye seere kuma fila dɛ. U ka Ala kelen pewu bato, foyi kana fara Ala kan, an'u ka da la ne ye Ala ka ciden dɛ. Nin fɔlɔ de fɔ o, n'i ye nin fɔ, n'u ma nin faamu, u ma sɔn nin ma, kana sali f'u ye, kana sun f'u ye, kana jaka f'u, kana hiju fɔ, parce que hali n'u y'a kɛ, a tɛ ɲa. O de y'a to a ko fa in hum atawu lizalika. N'i ye seere kuma fila in fɔ, tawhidi kuma fila, n'i y'o fɔ, kana fɛn fara kan dɛ. N'u sɔnn'o ma, i tugura i kɔ o la, u sɔnna tawhidi ma, wala a f'u ye ko Ala ye farida salli 5 bil'u kan su ni tile. N'u sɔnn'o ma, u k'a f'u ye ko Ala ye jaka bul'u kan, i ka jaka in mina nafolotigiw ka nafolo la, i ka segin ka taa fantanw ma. Ihwani, kanto hiji yɔrɔ la alikaba kɔrɔ, seku dɔ, karamɔgɔba dɔ, a dɔw futuru ni safo cɛ, a y'a bɛɛ kɛ maju ka hadisa kan, maju ka hadisa. Ayiwa, a ko hijuden ka ca yan dɛ, miliyɔn jaatiw de bɛna hiju la. A ko mɛ mɔgɔ min yɛrɛ ye hijuden ye, n'a hiju minɛlen don Ala fɛ, a ka dɔgɔ jama cɛ la. A ko miliyɔn jaatiw de filɛ yan hijuden ye dɛ, mɛ hijukɛla ka dɔgɔ. A ye maju hadisa in de ta dɔrɔn. Ayiwa, ko mɔgɔ o mɔgɔ bɔr'i ka jamana kɔnɔ yan, seere kuma 2 in dafalen t'i bolo, ka Ala kelen pewu bato, i kana foyi fara Ala kan, tawhidi ka sabati i bolo, tawhidi kalite 3 o ka sabati i bolo, fulankafoya i k'i yɛrɛ kɔlɔsi a ma, sirikul akbar wa sirikul asghar wa sirikul khafiyu, fulankafoya kalite 3 i y'i yɛrɛ kɔlɔsi a ma, tawhidi kalite 3 sabatilen bɔ, ewa fulankafoya kalite 3 i ye yɛrɛ kɔlɔsi a ma, Muhammadu Rasulullah sabatira i bolo, tasdiqu fima akhbara wa tatu fima amara wa islamu ma naha an wa jajara wala yubara la illa bima sara. Ka ciden tiɲɛtigiya ye min fɔ, ka tugu ciden ka i ɲamara min na, ka ciden y'i bali min na k'a to ye, i kana Ala bato ni sira si ye ciden ma min kɛ sariya ye. A ko ni ninnu ma dafa mɔgɔ o mɔgɔ bolo, i bɔra i ka jamana la, i nana yan, i ka nafolo tiɲɛ, i nana jama caya pewu. Ni mɔgɔ o mɔgɔ bɔra i ka jamana na yan, i jamana la ka na Maka ye, ni fulankafoya nana, i y'i ka nafolo tiɲɛ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ bɔra i ka jamana la, i ni bidiya nana, Muhamadu Rasulu mana yɛrɛ ka tugu ciden de kɔ, i kana bidiya don diinɛ la. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ni bidiya nana yan ka bɔ i ka jamana la, i y'i ka nafolo tiɲɛ. Hijukɛla ti ye jama caya filɛ, mɛ min ye hijukɛla a ka dɔgɔ, parce que i bɛ nin seere kuma 2 sabatilen sɔrɔ hijuden min bolo, ko ani tawhidi sabatilen bɔra a ka jamana kɔnɔ, ani sunna sabatilen bɔra a ka jamana kɔnɔ, bidiya t'a bolo ka taa Maka ka taa hiji la marahima rabbi. Fo Ala hinɛna kelen kelen minnu na, dɔw ta yɛrɛ an ɲuman taara, ɲuman nana. Ala ko alikaba ma wa huda lil alamin, a ko kanda sɔrɔ yɔrɔ de ye alikaba ye. E ko an ɲuman taara, ɲuman nana, mɔgɔ bɛ se ka an yɛlɛma ba? An taara an cogo la, ne kari, u tɛ se ka ne yɛlɛma. I y'i ka wariw tiɲɛ, e ka taa Ala yɛrɛ ko kanda bɛ sɔrɔ yɔrɔ min, e taara cogo min, e ni bidiya min taara o yɔrɔ la, e ni ewa musiriku min taara yɔrɔ la, i n'o sagira ka na ko an ɲuman taara ɲuman. Ayi, i juguman de nana o. Ni alikaba ma e yɛlɛma dɔrɔn, i juguman de nana. Alikaba ma e bɔ bidiya la, alikaba ma e bɔ siriku la, e juguman de nana, e ɲuman mana, i ni bana de nana. Ala k'i furakɛ dɛ. Donc hadamaden, Ala filɛ k'o de damina yan, tawhidi, Ala kelen pewu ka bato. Fo mɔgɔw ko faamu dɛ, ni nin tawhidi de ma faamu, hadamaden i bɛ hiju hiju la, i bɛ alimura alimura la, i bɛ bangebaga bangebaga bato la, i bɛ jakabo jakabo la, a tɛ foyi nafa i ma. Layina sarakita la yahbatanna amaluka. Ala ko ciden yɛrɛ ma ko n'i ye filanan fara ne kan, n b'i ka baara bɛɛ tiɲɛ. Innahu man yushrik billahi faqad harama Allahu alayhi aljanna wa mawahu an-nar wa ma lizalimina min ansari. Ala ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye filanan fara ne Ala kan, aljanna kɛr'i ma haramu ye. I sigiyɔrɔ jahannaba tasuma dɛ. Tɔɲɔlikɛla, i tɛ dɛmɛbaga sɔrɔ i yɛrɛ la, dɛmɛbaga tɛ sɔrɔ i la. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Ala ko mɔgɔ o mɔgɔ i sara fulankafoya kan, i n'a nana ne Ala ma, n t'a yafa i ye. Junubu min tɛ fulankafoya ye, n b'o yafa mɔgɔ ye, mɔgɔ min ye n diya. Mɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ ni fulankafoya sera lahara ma, Ala tɛ yafa i ma, i bɛ taa jahannaba kɔnɔ. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. O de y'a to Ala y'a damina tawhidi la, ɲamarikanw damina na tawhidi la. A ko hadamadenw, a ye a tigi Ala kelen pewu bato, allazi khalaqakum, masa min ye aw da, tun tɛ diɲɛ kɔnɔ, Ala y'aw da k'a na tɛ diɲɛ kɔnɔ. Wallazina min qablikum, ani mɔgɔ minnu tɛmɛna anw ɲɛ, Ala de y'u fana da k'u na tɛ diɲɛ kɔnɔ. Donc a ye Ala kelen pewu bato, la'allakum tattaquna, o bɛ kɛ sababu a bɛ siran Ala ɲɛ. Ala y'aw ɲamara min na, a b'a kɛ, a y'a fatanya ka bɔ min na, a b'a to yen. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء خلقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Allazi jala lakum al-arda firasa, masa min ye dugukolo kɛ aw ma k'a fɛnsɛ k'a k'aw ma dilan ye, wa samaa binaa, a ye sanfɛla fana k'aw ma bili ye, ka sanfɛla yanga aw kan ka bili aw kan. Wa anzala mina samai maa, a ye ji jigi ka bɔ kabanɔgɔ kɔnɔ, fa akhraja bihi mina samarati, ka yiridenw bɔ ni o ji in ye, rizqan lakum, k'o k'aw ma garijɛgɛ ye. Fala tajalu lillahi andara wa antum ta'lamun. Balili filɛ yan, an ko ɲamarikan fɔlɔ tawhidi, balikan fɔlɔ siriku, balili filɛ yan, ka a kana batofɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan. A yɛrɛ b'a dɔn Ala kelen pewu de ye ninnu kɛ, Ala kelen pewu de y'aw da. Mɔgɔ minnu tɛmɛna u ɲɛ, Ala kelen pewu de y'u da. Ala de ye dugu kelen pewu de ye dugukolo fɛnsɛn, Ala kelen pewu de ye wa sankaba kɛ bili ye, Ala kelen pewu de ye sanji jigin, Ala kelen pewu de ye yiridenw bɔ aw ye k'o k'aw ma garijɛgɛ ye. A bɛɛ bɛ nin dɔn, a yɛrɛ bɛ nin dɔn. Tant que n'a bɛ nin dɔn ko a kelen pewu de ye ninnu kɛ, a kana batofɛn wɛrɛw fara a kan. Ala ni waliju jumɛn ye sankaba da? Ala ni maa ɲuman jumɛn, Ala ni segu jumɛn ye sankaba in da? Ala ni segu jumɛn ye hadamadenw da? Ala ni segu jumɛn ye sanji nati? Ala ni segu jumɛn ye dugukolo fɛnsɛn? Ala ye segu jumɛn, Ala ni segu jumɛn ye sankaba kɛ bili ye? A kelen pewu de y'a kɛ. Mun na e bɛ taa su la kaburu kɔnɔ k'o ye segu ye, k'o ye maaba ye, k'o ye waliju ye, ka t'i ɲɔngiri a la k'o ka den d'i ma, ka t'i ɲɔngiri a la ko i bɛ dafa, i b'i dafale a la, ka t'i ɲɔngiri a la ko a ka garijɛgɛ A ko ale ye ciden ɲininka ko junubu bɛɛ la junubu jumɛn ka bon n'a bɛɛ ye? Kala ciden ko an tajala lillahi nidda wa huwa khalaqaka. A ko i ka batofɛn wɛrɛ fara Ala kan k'a sɔrɔ ale de y'i da, o de ka bon junubu bɛɛ ye. Fulankafuya de ka bon ni junubu bɛɛ ye. Ciden y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam. A nana Muaju ka hadisa la, atadri ma haqqullahi ala al-ibadi. Ciden delila ka Maju ɲininka, a ko yala i bɛ Ala ka hakɛ dɔn a ka jɔnw kan wa? Ah, Maju ko Ala n'a ka ciden de b'a dɔn. Ciden ko an yabuduhu wala yushriku bihi shay'a. A ko Ala ka hakɛ a ka jɔnw kan, Ala ka danfɛnw, Ala ka jɔnw, a ka Ala kelen pewu bato, a kana foyi fara Ala kan, a kana foyi fara Ala kan, a ka Ala kelen pewu bato. Hadisa wɛrɛ nana, ciden ko sallallahu alaihi wasallam, la yaqulu ahadukum ma sha Allah wa sa fulana. A dɔw la kelen kana fɔ ni Ala ni karisa jɛnna n'a ye, walakin yaqul ma sha Allah summa sa fulana. N'i tɛ ɲa fɔli kɔ ko ni Ala jɛnna n'a ye, n'o tɛmɛna ka bɔ yen, ni karisa sɔnna. Mais Ala sago a sago, ni Ala n'a jɛnna n'a ye, ni Ala ni y'a kanu, Ala ni ciden kanu, mɔgɔ kana nin fɔ dɛ. Fala tajalu lillahi andada, fulankafoya kumalama de don. Ciden yɛrɛ ko i k'a fɔ Ala ni Ala sɔnna dɔrɔn. A ko n'i tɛ ɲa n'i bɛ karisa fara kan i ka suma dɔ ye, ni Ala ta tɛmɛna ka bɔ yen. Fala tajalu lillahi andada wa antum ta'lamun, ay la tushriku billahi khayrahu min al andadi. A kana Ala tana fara Alaw ka batofɛnw, allati la tanfa'u la tadurru. Batofɛn minnu tɛ se ka mɔgɔ nafa, u tɛ se ka tɔɔrɔ lase mɔgɔ ma. Wa antum ta'lamuna annahu la rabba lakum. Aw yɛrɛ b'a dɔn ko masa t'aw bolo, yarzuqukum khayruhum, masa min b'aw garijɛgɛ ni Ala tɛ. Wa qad alimtum, aw yɛrɛ y'a dɔn, anna alladhina yad'ukum ilayhi rasulu sallallahu alaihi wasallam min tawhid, anna alladhi yad'ukum ilayhi rasulu sallallahu alaihi min tawhid huwa al-haqq la shakka fihi. Aw yɛrɛ b'a dɔn fana ko ciden b'a kɛ k'aw wele ka taa tawhidi min na, ko o de ye tiɲɛ ye, sika t'a la. Abdullahi ibn Abbas a ko fala tajalu lillahi andada, qala huwa shirku akhfa min dabibin namli, min dabibin namli ala safati sauda fi julumati layl. Ibn Abbas ko fala tajalu lillahi andada, ko fulankafoya de don, ko fulankafoya dogolen Fulankafoya dɔ bɛ yen, o dogolen bɛ hadamadenw cɛ la, komi denkɛɲɛ finma a senna nɔ, ayiwa fara finma ma su dibi kɔnɔ, o bɛ ye yan. A ko o ye jumɛn ye? Wa huwa yaqulu, wa huwa yaqula wallahi wa hayatika, ala ni ala n'i ka ɲɛnamaya tun tɛ, ya fulana wa hayati fulana, i n'i ka ɲɛnamaya. O yaqulu, i b'a fɔ lawla kalbatu haja la tana lususul bariha, suro ni wulu in tun tɛ, wulu in tun tɛ binkali kana tun bɛ don an kan, bandi tun bɛ don an kan, suro ni wulu in tun tɛ bunu. Ibn Abbas ko fala tajalu lillahi andada, nunu bandi tun bɛ don an kan. Wa qawlu rajuli li sahibihi, ani mɔgɔ i k'a fɔ i tɔɲɔgɔn ye masha Allah wa shita, ni Ala ni jɛnna n'a ye. Wa qawlu rajulu lawla Allahu wa fulana, ani mɔgɔ k'a fɔ ni Ala ni karisa tun tɛ, la tajalu fihi fulana, kana karisa don a la. Haja kulluhu bihi shirku. Ibn Abbas ko nin bɛɛ fulankafoya, nin bɛɛ fulankafoya. N'i ye nin bɔ hadamadenw ka kumaw la, hali minnu b'u danbe ka taa sunna ma, nin bɛ polokoto u da la, u ka duwawu ni fɛnw la, u tɛ bɔ a kalama. Nin bɛɛ fulankafoya. Ala k'an kisi fulankafoya ma, Ala ka tawhidi sabati, k'an bila tawhidi ka kan sabata ka k'an kisi fulankafoya ma. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.